Bobo ambedo yingal konnana Cleflena Amboraka Sekou Tungara no ye politologue de New York le koni a beka transition nyemogo ateka mogobo mogola koni mabe wa soro do babu la ko tripato kata yampe yalla ma sewu ka ni bolé nunu sisalama e ba ye togodi bon ne bolo an ni Sekou ni ɲɔgɔn cɛ o ye gindola kuma de o tɛ médiakan kuma ye i ni mɔgɔ jɛra ka fɛn caman bila sen kan ka baara caman kɛ ne bolo n'o tigilamɔgɔ ni n'a ma ɲɔgɔn faamuya hakilina na i b'a wuli ka kuma fɛ donc ka Sekou jaabi vidéo la o bɛnnen tɛ ni Sekou cɛ quoi o bɛnnen t'an cɛ Sekou c'est un frère c'est un camarade de lutte an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jamana ko in de la donc ne k'a jaabi vidéo la o bɛnnen t'an cɛ mais point fila bɛ yen n bɛ rebondi mun kan quand il dit que k'a fɔ k'a fɔ ko fɛn min ye Assimi bɛ mɔgɔ wɛrɛ bila ka taa Choguel les places la yɔrɔw la ko ye janfa de ye n'o ye sɔgɔmada la vidéo yɛrɛ ye n bɛ jaabi dɔ di o yɔrɔ kan vous savez yɔrɔ caman bɛ yen maliyɛnw bɛ se k'a seere u bɛ se k'a bila commentaire la Choguel de bɛ taa Assimi représenté Assimi tɔgɔ la soboli min bɛ kɛ Segu ma da la ni Assimi de la ka taa ne ma da la ni Assimi de la ka taa Choguel de bɛ taa Assimi représenté n'i y'a mɛn ko transition ɲɛna ko Assimi hakilina taara c'est grâce à Choguel donc Choguel de bɛ taa Assimi représenté yɔrɔ caman bon ni ala y'a kɛ bi an bɛ don min na ko bi tubabu bɛ mɔgɔ fila de kɔ transition in kɔnɔna la o ye jɔn ye Choguel ale ni Assimi n'i y'a mɛn ko Assimi ka sécurité i kan ka miiri Choguel fana ka sécurité la donc fɛn dɔw bɛ yen Assimi Choguel bɛɛ fana bɛ se ka mɔgɔ dɔ bila ka taa o la Sekou k'o yɔrɔnin bila a kun na ça fait duga kuma tun bɛ Choguel bila ka taa yɔrɔ tɔw ma deli k'a fɔ ko o kuma na Choguel ka fisa ni tɔw ye donc f'i k'a dɔn k'a fɔ quand tu parles de la sécurité de Assimi il faut parler de celle aussi de Choguel donc pour raison a bɛ se ka kɛ maa dɔw bɛ taa filanan ye mun ye o bɛ se ka kɛ santé an bɛ taa yɔrɔ mun na n'i bɛ an ka Kidalitaga yɛrɛ ma a girin ka jɔ a n'a wuli ka jɔ hali n'a sɔrɔ maa min yɛrɛ minnu bɛ yen minnu ka kɛnɛ a b'u tɔɔrɔ kuma tɛ maa min bɛ yen k'a bɔra farigan na kɔsa in mais i bɛna dɔn yɔrɔ min na k'a fɔ ko Assimi ye hɔrɔn ye bilahi ko Assimi ye hɔrɔn ye Choguel ka farigan donna la k'a bɔ a la maa si tɛ se k'i jɔ k'a fɔ k'i ye kelen fɛn fɛn tun bɛ ka Choguel ni mɔgɔ min tun bɛ ka Choguel la kɔlɔsi ils étaient militaires garde bɛ jɔ a da la c'était militaire do c'est à dire a ka fɛn bɛɛ ni mɔgɔ bɛ fɛ k'i débarrasser bɔ mɔgɔ la i b'i profiter bana de fɛ mɔgɔw ka sabali diɲɛlatigɛ la mɔgɔw ka mɔgɔw bɛnnen mɔgɔw ka kuma ɲuman fɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ne bolo an mago b'o de la k'a fɔ bi e k'a bila i kunna Choguel de tun bɛ taa Assimi représenté yɔrɔ la bi ni mɔgɔ wɛrɛ fana taara Choguel ni Assimi fila bɛɛ représenté ne ma o kojuguma yɔrɔ ye ne bolo bi o ye lafiya yɔrɔ ye n'a y'a sɔrɔ ko transition ka bonya tɛ Choguel kan Choguel remplaçant désigné no ka Choguel to primature la mais n k'o kɔrɔ de ko Choguel ka d'an ye o kɔrɔ k'a fɔ Choguel ka d'an ye le ministre d'État ale de bɛ yen ni Choguel tɛ yen yɔrɔ min mais ni bonya tɛ mun na tɛ Choguel bon siɲɛ kelen mais mun don an mago b'i la Choguel i y'an fa ye i y'an baarakɛɲɔgɔn ye i y'an ka hakilina ye n'i y'a mɛn ko Assimi ka orientation politique c'est Choguel qui conduit kuma dɔw bɛ yen politiquement erreur de don donc kuma dɔw la n'i ma Assimi sɔrɔ n'i ye Choguel sɔrɔ a kɛ i n'a fɔ i ye transition daji donc ni Assimi ni Choguel fila ye retiré u bɛ se ka ministre tɔw bila baara dɔw la ni mɔgɔ hakili b'a la a tɛ se ka wagati ko wa ko hali kaburu wagati tun t'a bɛɛ inauguré o don y'a sɔrɔ jamana sumalen don mais bi jamana tɛ dɔwɛrɛ tubabu kalikan n'u ma Assimi sɔrɔ u bɛ Choguel de sɔrɔ u bɛ Choguel de kɔ donc ni Assimi miirila a yɛrɛ ka sécurité la Assimi kan ka miiri Choguel ka sécurité la k'a dɔn k'a fɔ ale ni fila de hakilina bɛ ka jɛ ka baara kɛ n b'o yɔrɔnin dɔrɔn de jaabi k'a fɔ k'o tɛ kojugu ye o tɛ janfa ye o tɛ kojugu ye donc ka dugawu kɛ ni ala sɔnna ma an bɛ nin gɛlɛya min kɔnɔ a bɛ ban ka tila ka dugawu kɛ M5 mɔgɔ bɛɛ ye
bɛɛ k'a bila i kunna ni M5 fara la a bɛ Choguel de affaibli k'a ɲini M5 mɔgɔw fɛ u ka bɔ nin kɔnɔ olu ni maa si ka hɛrɛ tɛ nin na maliyɛnw ka hɛrɛ tɛ nin na M5 c'est un esprit mɔgɔw ye kuma min fɔ aw ma a kana to u ka jɔ o la a ye sabali a ka segin aw kɔ ne ma kɛlɛ kun ye munna e ko aw bɛɛ kulu fila cira bɛɛ ko k'a bɛ ka sɔrɔsiw de soutenir a tɛ ɲɔgɔn minɛ mun na a kelen m'a fɔ k'a fɔ ko wa ko n tɛ ka transition soutenir vous m'excusez n ko sɔrɔsiw a kelen m'a fɔ ko n tɛ ka transition soutenir a bɛɛ ko n bɛ ka transition de soutenir donc a ye sigi a ka kuma maliyɛnw ɲɛ bɛ o de la i b'a dɔn maliyɛn filɛ nin ye a ɲɛ bɛ fɛn fɛn na o ye bɛn de ye maliyɛn mɔgɔ tɛ ça fait les conflits personnels la maliyɛn ka siraba t'o la quoi donc n bɛ se ka min fɔ a ka nin premier sujet la o tun ye nin yɔrɔ ye vraiment k'i ye point fila de ye point kelen fɔ an ye n'o ye ko ka mɔgɔ dɔ désigner ka taa Choguel place la mais filanan ye jumɛn filanan ye min ye o ye maa min bɛ information bonya k'a bila ka taa yɔrɔw la mɔgɔ min bɛ ka information bonya k'a bila ka taa a ka sabali quoi a ka sabali a tigi ka sabali ne b'a tigi dɔn an bɛɛ b'a tigi dɔn ale bɛ kunnafoniw bɔ a b'a bila ka taa yɔrɔw la mais a ka sabali a k'a bila a kunna fanga in jɔyɔrɔ dɔ b'a bolo a k'a miiri a ka mɔgɔw labɛn a bɛ ka kuma minnu fɔ dugu ma ka mɔgɔw susu k'u bila ɲɔgɔn na a bɛ textes ni fɛnw ci mɔgɔ ma ka ko nin kɛ taa a k'a bila a kunna ko o man ɲi hali ale yɛrɛ ma parce que Daluwa t'a ka kumaw la walayi bilahi kala ala Daluwa t'a ka kuma la Daluwa kelen t'a ka kuma la ne bɔra k'a f'i ɲɛna sisan ni mɔgɔ b'i profiter mɔgɔ la i b'i profiter a la wagati min n'a fari man d'a la i b'i profiter o de la o mais mɔgɔ si se k'i jɔ k'a fɔ ko ka Choguel to farigan na k'i ye a ye k'a fɔ ko dɔ nana depuis u b'a fɔ ko repos forcé ka fɛn bɛɛ kɛ bɛɛ y'i fɛnw kan et on était tous unis a f'a tigi ka k'o yɔrɔ bila n'i ye Segu ka sortie lajɛ a ko a ka sortie kɔnɔna la ko hali dialogue min bɛ ka kɛ sisan ko nin ko nin bɛɛ labɛnna ko Choguel ma bɔ o kalama ale ti Mali la yan pour que ale b'a dɔn ko fɛn ma fɔ Choguel ye ko dialogue kow labɛnnen don ko Choguel ko a tɛ ka fɛn tɛ ka sara la d'accord Moussa Bouy ka nin question fɛnɛ ɲɛna dialogue la cérémonie d'ouverture nationale moi j'étais présent ne tun bɛ yen a kɛra Kunasini CICB la dialogue ouverture jɔn y'a présidé Choguel Choguel de y'a présidé a tun bɛ yen Choguel de y'a présidé Choguel de ye dialogue ouverture présidé Choguel de ye dialogue fɛn bɛɛ kɛ a ka intervention de kɛra dernière intervention qui a mis fin à la cérémonie k'o fɔ a tigi ye il y avait 3 ministres au présidium colonel major Ismaël Wage tun bɛ yen ministre d'État Ablaye Maïga ale tun bɛ yen le président de la commission de dialogue Ousmane Issoufi ale tun bɛ yen ne ma fili ni mɔgɔ 4 de tun bɛ présidium na maître de cérémonie tun ye jɔn ye Salifou Sanogo l'ancien directeur général de l'ORTM ale tun bɛ ka cérémonie partie de fɔ français la fɛn min ye ko maître de cérémonie tun ye jɔn ye Burama Soumano ale tun bɛ k'a fɔ bamanankan na cérémonie bɛɛ daminɛ ne ɲɛna fo k'a ban la cérémonie l'ouverture était présidée par Choguel k'a fɔ a tigi ye tan bon k'a fɔ a tigi ye ko la cérémonie était présidée par docteur Choguel Kokala Maïga chef du gouvernement imagine bien a fɛn bɛɛ bien ko jan yɛrɛ tɛ a don Choguel ye 2 fois de kɛ CICB la o événement in kɔfɛ événement wɛrɛ fɛnɛ tun bɛ yen wulada fɛ a seginna ka taa wula fɛ tuguni bon ne ma taa wula fɛ ta kɔnɔna sɔgɔmada t'a la Choguel de ye cérémonie ouverture kɛ o de y'a to ne b'a fɔ mɔgɔw ye kuma dɔ la u ka sabali i bɛ min dɔn i b'o de fɔ bɛɛ kana jɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka man ko an ka ɲuman fɔ ne bɛ conseil min di an ka ɲuman fɔ juguman fɔli tɛ jamana in arranger nin wagati in walahi i tɛ se ka mɔgɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ i tɛ se ka Mali fɛ ka tɛmɛ kɔfɛ mɔgɔw kan kɔfɛ mɔgɔw fana tɛ se ka Mali fɛ ka tɛmɛ kɔnɔna mɔgɔw kan mais n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o de ye Maliba kelen ça fait an kana don kuma tiɲɛ kɔnɔ n'an donna kuma tiɲɛ kɔnɔ mɔgɔw b'an kumakan ta k'an lagosi n'a ye o de y'a kɛ ne bɛ méfier kuma dɔw la fɔ kun tɛ quoi donc nin bɛɛ signal fort de k'a fɔ an ka bɔ nin kɔnɔ an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana in lajɛ ne bɛ min fɔ o ye jamana ko bɔra Choguel Maliki Diaw nin na quoi Mali bɛ yɔrɔ min na sisan Mali mɔgɔ bɛ bɛɛ de la parce que an bɛ ka taa yɔrɔ min na an bɛ ka bɔ fɛn bɛɛ la an dama kan ka an tɛ se ka n'an ko kuma na an bɛ Asimi Coron
Ango tiema kaka bo akambo ministre na yambola ango ka farasi gen ayogen ango ka foko isi bako ngo franfra de am fema ni dalu no yela kini français de la franfra gen ayogen ango ma asimina so tien que te français ko la ere fi gen ayogen ango français e 23 dit asimina so o kuma tien ka foko mu u yanga ambassadeur ko convoqué ou ta convoqué ayogen ango ministre gen ayogen et bi ama nyere bolo amekla kana ni kuma wara tumu mais qu'est-ce qu'on vit réellement ni moye suit bi fanga inte asimite fanga nyam détail anye fem fo abeba la kake ango bo CEDEAO la bora CEDEAO la ango bo kuma na amogo banga wor ko o bara be sina ango antonene do o bara fo ne be sina ango yuru kele polyéconomique ka dossier ta en main masero yo jolla do fond covid gansa masero yo 500 bis ne be kuma fa ko timo ba ne ma fli a termina 700 millions. Aussi, ça téléphone Covid. Ni lutte contre la corruption. Ni au Takala, Masra Minado, c'est plus de combien de milliards bi pour l'économie Minado. Somi 16 millions, c'est trop. Entends Amounondoni. Entends Amounondoni. On a sabali. Ni ko mo ma minga na ok. Ni ma mi fene famia. Ani ni ko famia. Asimi kelema ke koyi. Asimi Shogel de Hake, Asimi Kelemake Koi, Asimi Maligijao de Hake, Asimi Kelemake Koi, Asimi l'ensemble du gouvernement Asimi de Hake. Niameko Yiritu, Mojiriban Yiridin Nedo. Benika fort de do, Bel Jodabi. Bien Amega Sanou profiter de Barado, on s'est enterré à Barakelendo. Le contenu local, Kafo Birak, la Sanou Yele, Ka Anga Safole no Sanou, Kanga ressources minières Yele, Kata à 35%. Le nouveau code minier qu'a voté qu'à la Temeka Mali Nirobo 20% à 35% à la société aurait créé tout au soutien du gouvernement et action représentée 50-50. Ça veut dire ni à mettre 35% mais on a 1000 à PPP. Mais nous boire la sanou katabla negela katabla gazila au fin B en iba clan ni 50-50. Taxi c'est tout là. Continue local fene sento la ota banene barke minen fen be o yoro la o 75% me bo dugoro mo de fene la ça fait barabe keni dugoro na folo minen munye o barake yoro fene minen me bo jamana deun de la fo ko le contenu local o fene tun 3% de la reverser duguye tun pour la formation aussi de ces manœuvres ça fait barke la mumbi ku former ou ka dugu yere ko la 3% fait la reverser tun donc c'est c'est à saluer. Car pour l'économie, le pôle national de lutte contre la corruption, on s'est intéressé à l'ouata. C'est un projet beau que oui. Car pour l'économie, pour l'économie, ma barque c'est intéressé à l'ouata. Ministre Teto, Mokoshi Teto, c'est intéressé à l'ouata. Donc, Anga Savali et Mourobe Nyoron Dafa, c'est un thème Mamourou Fnebe Barala, Doutougoudou, Mabamboula Gouchi. A peine tout là. Maman doit vous toro. Mais il m'a dit que c'est un thème qui est poli. Kabora on jabi donglin d'anglais. Mais où il reste où? Ni guidano no asimina sera nous yo. Ni guidano no ni 5 colonels la 5 colonels de sera nous yo. Anga danyo kono de nyoma teko. Me fe ko rof. Bo anya ambalaka ta bolomika no ye clan focal clan swasu. Na ma bo konna na ne fe ko ni est-ce qu'on na ka fien AESCO era la folo. Mais bien sûr que oui. Ibeta bibi na Burkina. Ita ka boko clambi. Mimi Apollinaire ka boko ka clan ni. Bibi na ne malani mo be Niger et premier ministre to. Aujourd'hui, on a monnaie. Le gouvernement doit nous donner maintenant sa feuille de route. Le gouvernement doit nous dire réellement qu'en est-on avec le développement économique, les grands sentiers qu'on a lancés. Ne bolo odi kan ke bianga uruli e kulu nyefo malongi ambora ngono bo amina njoanya langa ngatani ni baranga tantene bare ni fili udi tunundi. Ne te mo shika mo ne ni be kene feo kan ni kene fe ni te kene feo ka tui. Ne bora politique de la kana nous kana transition soutenu ka jamana soutenu wa ne te mo shika kla mo ni mo asimini ntie o kan ga bebo no mi bo ya bani ne be asimini de donner te mo shido bon ne be asimini de donner te mo shido voilà ne be asimini de donner te mo shido OK Boubou anya yi vraiment
musa mi fo o cien bi mal mo be rom na mo ba fo gouvernement mo na di mo ko mal gi jawo de ga so be ko na no ko yi ne o se ku ka la se e bi mu de e bo kuma analyser to ko cela veut dire amerom na be est ce que amasi de mana ma be ka fara ngo on met à domina Kidal. Nous, on était avec les premiers vice-présidents de l'Assemblée du CNT. Soit qu'il y a trois boranguna, Akakasari. Mais avec ta domina, on y combien de temps c'est grâce à lui. Aka asari toin, on met à domina fait ben à la ténèbre à dominer que tu as dominer dans sa dame et nebulu. Asari, avec les voilà votre famille pour ma belle qui est dans le cas où là, avec carré qu'on a. C'est le premier vice-président du CNT. Il a des mains. Il a des mains. Et voilà, nous sommes flânés, on est politiciens encore. Il y a pas marqué les mains. Il y a pas marqué les mains. Ni a épi, on teste le challenge on la faut me gagner encore les mots. Parce qu'il y a un test de quand il y a pas ni des Maliens fait. Le Malien est très indulgent. Sur le mille flânés avec moi l'année. Et les gens qui me donnent à ma ministre là. Aïe, régime qu'il faut trop. Avec un ministre, car damné, Amadou Toumani Touré, avec industrie commerciale qu'on est, Kana, Femme et la Djibril Bougar Keta, à Koumé, Kana, faut que même le avant-dernier gouvernement, Macron. Mais bi, mon durbé, à très mille fois, au Kumana et Fema, Jamana Maka, Jamana Défense. Après tout, mon flâné, John est encore signé, encore avec tout terre. Il va au gouvernement. Avec tout le accord flot signé. Mais bi John va créer un accord takaboué cap fin bouboué. Avec tout terre. Non, mais bon, RTP dossier Moumbe, quand téléphone go gela mon et répondeur Kassara. John RTP dossier, John a constitué qu'à signer. John m'a RTP nyama. Pourquoi répondeur Bessara? Chogal de Koundé. Mais bi, malin tira plainte là d'eau, orange ni maltel kama dossier là. B et donne gaboué. Be dondon ke mais binama ya fa nyoma nyuma ni kulunte do justice ya fa côté de nama to ngante do bar la nyoko fe ate donné domina ibeka ka bo et États-Unis kanana Karim Togola John na ni segu touré ko segu tungare ka bo États-Unis kana Karim Teya ay bodron anga nyefo nyoy de pala kané dans ne bi se ka fanye politique ni masar mantene Karim te nyono Karim kam mougan tene la Karim ne bi ntege pla korota na la jigi brabe ay tata kala je moi j'étais cadre de mon parti politique ne ma délicat fo ka bone blala ni yorona ou bien ne na fa soro ibeka ka fangala mais j'assume je suis comptable maintenant de tout ce qui s'est passé mais ay ta vidéo ko la na soro bi ka fo olu munu me ko cha me kuma la 2018 ou ka bo ou ka ngali ke jone kuma an kolosi mo roto dugula domina an gaina ame RPM siège dalala jone tara luwaru ta kan kolosi aha ne ti kuma be mais bin abra fone mako we kan fanga sona an kolosi ra mo do fele ay ta contrat mun dira barkero chamana Karim mo chaman do bara labe Karim mo chaman do bara labe mais ni Karim takele men na ka boka ida mais mugo bi yafa nyogo madiw sono ambe ibira accompagner yaw anyuma fara kolonga ambe tigere fako dugu be ci dinanguru katabla okosagu okosagu d katabla safurlaila katabla masinala mais avec domina ango wengo eske ba kala mali bi ngam ngan chesri mais yani anga fo bi ko kurita kara ibekala munama ibekala di munama mun ibeka kara munama ibekala di ka fe ibekama en folo ko ngam ibeka no fe normalement nango ngan chin alala nous les partis politiques nous quand même les proches de Ibeka nous les soutiens de Ibeka les soutiens à Ibeka on ne connaît Ibeka folo la di yani mo ka wuli ka ge mais nous n'a pas eu le courage ka tien dénoncer Ibeka mais join Ibeka la ta Ibeka rek de ngon koro muni ya ka ministre koro wi o le makla Ibeka la ta M5 bebe join ay M5 mo beta kala ja bete Ibeka rek ka de ngon koro yo wa a bete Ibeka rek ni munu jere ka baraka ya fa makoluma mo ta ya fa nyoko mamuna donc modo bi na fata folie la nanga me do fembe koro ka yuguba ne fle ka kuma munu to fata la
duga fo dɔrɔn k'a fɔ ko ouais Karim ka liste minnu nana Karim fɛn minnu kɛ an ka mɔgɔ bɛɛ gɛn ka bɔ baara la an ka t'o la kɛ an ka t'o la Karim ye liste dama min ye ka mɔgɔ minnu don baara ka contrat di mɔgɔ minnu ma ok Karim ti yan bi i bɛ ka fanga an t'a la o kumana a ye mɔgɔw gɛn ka bɔ baara la non o bɛɛ ye kuma wɛrɛ de ye mais don o don an bɛ la gosi n'an sigira ye an ka fanga u t'an fɛ mɔgɔ nalen kuraw u nana kɔsa in na mais an ko nana jamana ko de la mais i b'o kun parce que olu ye jalousie ni keleyaw ni fɛnw ye o bɛ faamuya quoi mais mɔgɔ la gosiba an k'a dabila ça fait il faut pas qu'an ka kuma don bɛɛ an ka jamana in bila ɲɛfɛ sinon n'an dama cɛ kuma don a tɛ jamana arranger ne bɛ fɛn fɛn fɔ bi a bɛ ta ka tila k'an yɛrɛ kɛlɛ n'a ye de o de y'a to ne tɛ kuma façon dɔ fɔli fɛ ne bɛ jamana in de lajɛ. D'accord, pour Mabel, an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ taa bi an bala ka communiqué dɔ bɔlɔlɔ sira kan n'o bɛ tali kɛ justice Bamako la ko an ka justice ye mana dara da rebelle kɔrɔlen ninnu contre la n'o bɛ tali kɛ Adjabasi Ntala ani Bubakar Serefu a n'a ɲɔgɔnna caman bi n'olu dalen don Algérie jamana kɔnɔ ko bi mana dara international o dara mɔgɔ min contre la bu Mabel i bɛ se ka mun faamu ko la. Bon mana min bɔra bi an ye Italie ni Algérie de tɛgɛ minɛ bɔrɔ kɔnɔ Algérie ani Italie ale ni Algabas ani Mohamed Ag n'o ye Algabas Intala denkɛ ye ani fɛn dɔ Ag Bibi u mɔgɔ saba avec l'autorité algérienne ale ni Italiens bi an y'a ye k'a fɔ otage dɔ ka libération de kɛra à coût de 13 millions d'euros. Billet le combien? Le 27, non? Billet le 28, donc maintenant, libération sera billet à 18h. Donc, libération va être Kouroundi. Mais c'est moi, nous, CSP, on est italien, allez ni Okmana, femme algérien, on nous dit dans les Warriors, Barsabla, ou quand on a Marfa sans. Donc Yad Agali ale de kun ye Algériens ka et Italiens ka mɔgɔ in minɛ a y'a minɛ Kucala de donc a minɛlen Kucala mɔgɔ caman de minɛlen bɛ tubabuw caman minɛlen bɛ Yad ka éléments bolo u b'u k'u feere sisan k'a wari minɛ k'a ladon o de y'a to Algabas b'a fɔ k'a to Algérie ko u ka to ko Algérie dit ko il va voir ses amis ko ka taa wari minɛ ka na n'a ye a ye vocal kɛ waati min na donc wari fɔlɔ o kun ye 9 millions d'euros ye o 9 millions d'euros sɔrɔla Sud-Africains ka otage ka libération fɛ donc an bɛ don min na ko bi 100 Algabas est actuellement Algabas bɛ yɔrɔ min na ko 100 Algabas bɛ o kuma na a bɛ Tezawaten Alger a bɛ yen wariw versera ye 100 u nana ni wari ye wariw versera ye 100 sɔsɔli tɛ kuma la dɛ sɔsɔlɛ kelen tɛ kuma la sabu an bɛ kuma minnu fɔ kuma daluamaw de don mɔgɔ si se k'a sɔsɔ quoi an bɛ kuma minnu fɔ kuma daluamaw de don donc n'i ye jateminɛ kɛ nin kan sisan Algérie ni Italie tɛgɛ taara bɔrɔ kɔnɔ u tun bɛ nin de nɔfɛ quoi parce que u ye 9 millions d'euros fɔlɔ min di o dira politiciens de kun ma walasa ka jamana wujuguba halisa wari t'a la mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ si ma se ka foyi. Donc ils viennent encore de verser 13 millions d'euros. On les versera, en Europe, on les versera au Kumana. 16 mois. Johnny John me keneka. Algabas Ag Intala, avec me keneka. Ahmed Ag Bibi, avec me keneka. Khaled Ag Mohamed, Ode Okmana Femi Mohamed Ag Intala Dingay, avec me keneka. Libération qu'on a mis, libération qu'on a fait Kounou, le 27. Oui, parce que les Italiens ont demandé une trace de vie de l'otage. Otage est là le 19 mai 2022 à Nala Kuchala. Donc, les Italiens ont otage la trace de vie de l'Ouma. Il a fallu que Kounou Kungo vidéo ta coachi, Italien m'a noté qu'on a versé Kounou le 27. Maintenant, il y a un versement bla bila et que war versera bi. War quand on a don armement mon affaire au final donné nous. Parce que les minants doivent communiquer, les minants font un gadi. Français est déclaré minant sadin sababu. Donc en Europe on a aussi ça. Le service de renseignement algérien et le service de renseignement italien ou flâner ou bébé Algérie nous rati là. Donc quand on a recruté maintenant maman nous met Saraka allez ni au Algérie avec un contingent de sur la sud d'Obé
a kɛ n'a fɔ personnel d'appui do u kan k'olu le bila ka na sisan ka attaque wɛrɛ planifier donc wari ye 13 500 000 euros wari y'o de a yɛrɛ bɛ se k'a calculer k'a fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ donc an bɛ don min na ko bi Algérie ni Italie tɛgɛ taara bɔrɔ kɔnɔ u bɛ ka terroristes financer ne ka terroriste CEMAN tɔgɔ la CSP tɔgɔ la ninnu de tun bɛ yen mais fɛn min ye o tuma na an bɛ kuma min na fɛn min ye terroristes tɔgɔ la jɔn ni jɔn tun bɛ yen Yad Agali ale ka ciden o tun bɛ yen Amadu Kunfa ale ka ciden o tun bɛ yen Bari ale ka ciden o tun bɛ yen Bilal Al Sherif bon olu bɛɛ ye CEMAN mɔgɔw ye donc ce qui veut dire que k'a bila i kunna fɛn min ye Al-Qaïda ye ani Ninjim ani Jinim plutôt ale ni ka taa bila kuma na Katibali Masina la nin bɛɛ ye filière kelen de kan nin bɛɛ ye filière kelen de kan wari kan ka tila olu de ni ɲɔgɔn cɛ u mɔgɔ naani de ni ɲɔgɔn cɛ u fɛnba naani de ni ɲɔgɔn cɛ u kan ka minɛn minnu san u ye CEDEAO ka BJ minnu bɛ yen il y a des BJ dɔw bɛ yen u CEDEAO ka tɔn de tɔgɔ sɛbɛnnen b'u kan il y a 340 BJ comme ça de cette marque pineba fila b'u kɔfɛ u y'o mobili 300 ni kɔ u y'o de san u kan ka bɔ wari in na maintenant dɔw fana bɔra wari in na u ye LRC san ani RPG 9 u y'o fana san tun AK-47 o b'u bolo fɛn min ye o tuma na pɛn misɛnmɛnin o b'u bolo ale ni o tuma na mortier damadɔ o b'u bolo donc u ye wari in don o de la France qui a négocié tous ces armements na k'a d'u ma wari kɔni versera sans mais u kana attaquer u b'an dafalen sɔrɔ yan donc o de y'a kɛ aussitôt la cour d'appel de Bamako a ye mandat lancé parce que mandat bɛ lancé mun kama ni mandat ma lancé n'u ye nin attaque ninnu kɛ sisan u bɛna mun de ɲini sisan k'an ka segin accord ma ka kuma accord kan donc automatiquement Bamako ye mandat lancé n'i y'a mɛn i ni mɔgɔ bɛ sigi o de y'a to mandat lancé la Yad Agali hali n'a sɔrɔ a ka balo bɛ fila na Amadu Kunfa hali n'a sɔrɔ a ka balo bɛ fila na Bari hali n'a sɔrɔ Bari safurula Amadu Kunfa de bɛ wele Bari mɔgɔ ka yafa ma hali n'a sɔrɔ a ka balo bɛ fila na Bilal Al Sherif hali n'a sɔrɔ a ka balo bɛ o bɛ balo la o prix b'an bolo Fayed Al Mahamoud o bɛ balo la Achafaki Ag Buhada ale de bɔra Libi ka na ale de nana ni à peu près fɛn min ye u ka élément tɔ minnu tun bɛ Libi les 320 éléments ale de l'u ka commandant ye ale de nana n'olu ye ale de b'olu ka ɲɛmɔgɔya la mais o mercenaire ninnu yɛrɛ bɛ sara 2 millions par mois u b'olu sara 2 millions par mois mais ale yɛrɛ ka élément caman sara kosɛbɛ mɔgɔ damadɔ t'a bolo bilen caman sara o la donc qu'est-ce qu'il faut pour recruter k'o renforcer o wari de tun ye nin mais le financement est acquis par Algérie ni Italie de financement baara bɛɛ k'a di donc bi u bɛ yɔrɔ min na ko sisan u bɛ k'o regroupement baaraw de labɛn u ye minɛn dɔw sɔrɔ u ye BJ dɔ sɔrɔ mais BJ sanni CEDEAO de y'a la nɔgɔya CEDEAO de kɛra sababu ye ka BJ ninnu sanni négocier. O bɔlen ko ye an y'a ye vraiment mɔgɔw bɛ ka Italie ni Algérie toujours n'a fɔra ko bi n y'a dɔn France bɛ ka Italie de bila ɲɛ quoi mais mɔgɔw dun ko bi an ka affaire étrangère de pourquoi u bɛ se ka Italie wele u ka segin à l'ordre. non fɛn bɛɛ se ka kɛ weleli ye quoi tu sais que CSP hakilina bɔra Italie de la ni mɔgɔ ma hakili bɛ CSP sigili la u taara Italie ka taa fɔ ko ka accord minnu signé ko k'a bɛɛ bila ko ka police territoriale ko k'o de bila en jeu o police territoriale min fana filɛ nin ye en ce moment u ye mun kɛ pour que terroriste minnu bɛ yen ni marifa b'u bolo pour que olu kana marifa bila u bɛ terroriste ninnu yɛlɛma k'o kɛ police territoriale ye u ye liste min bila ka na à peu près 4500 éléments u y'o de ka liste bila ka na c'est pour ça mɔgɔ ka barika da Assimi ye dɛ ala ka barika don Assimi na Assimi de ye liste minɛ ka tila ka taa CEMAN ye liste fɔlɔfɔlɔ min di en 2015 ni 1800 éléments taara la Assimi taara liste fila da ɲɔgɔn na Assimi k'u ma ok nin ye 4500 éléments ye k'o de b'aw bolo ko pour u ka don police territoriale la mais maintenant o kuma na u tɔgɔ bɛ n base donné la a don mɔgɔ min kumara n tɛna n da don o la n b'o to don o la la personne est là a tun bɛ gouvernement kɔnɔ o de ko non ko ka nin ko base donné ko kuma dɔ la ko CEMAN mɔgɔw ko rebelle ye tɔgɔ caman ci u kun fɛ u ye tɔgɔ caman bila u kun fɛ donc u hakili tɛ tɔgɔ ninnu na to et puis a mɔgɔ caman sara donc ko nin y'olu remplaçant ye mais il s'avère que 1800 éléments min taara o y'a sɔrɔ Mali armée olu tracé o mɔgɔ kelenw de ye attaqué Djoura contre l'armée malienne Mali yɛrɛ sɔrɔsiw minnu taara 2015 olu de tila ka armée trahir Djoura o lieutenant kelen de bɔra ni BG ye ka boli ni BG ni yanni ka kan attaqué o élément mɔgɔ saba de ye marifa ci an ka sɔrɔsiw la Gao donc ça veut dire que 1800 min taara 4500 ko an ka fara o kan tun donc k'a dafa
o kuma suruma ye mun ye o kɔrɔ an yɛrɛ de kun ka terroriste entretenu a kɛra ko attaque planifier k'u nɔgɔya à travers la police territoriale CSP ka laɲini na ko parce que ko k'a kɛ plaque tournante donc Italie de kun kɛlen bɛ k'o kɛ ka peut-être Italie 7 millions d'euros di donc an ni rebelle y'a tila ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ taara n'i ka wari ye. Ayiwa Bumabali an ka baabu a bɛ ne ka se a kuncɛyɔrɔ la an b'a kuncɛ ni fɛn min an ka ministre fila bi olu bɛ Rusilakaw fɛ n'o ye ministre des affaires étrangères ye ale ni ministre de la défense n'o ye colonel Salo Kamara ye u ka Rusi taga in i bɛ se ka mun de fɔ maliyɛn dɔw ye jamana kɔnɔ ani jamana kɔnɔ. Rusi taga in o tora papier signé de la a ko yɛrɛ tɔ bɛɛ banna pepewu. Ni an bɛ CEDEAO bɛ delili kɛ k'a segin ka na CEDEAO la les 11 mines de Kidal qui doivent donner environ 1200 tonnes d'or an taara o bɛɛ de consigner. Maintenant, entre contrat que énergie, permis d'exploration, permis de recherche, ani tout agriculture, ani agriculture fait akacha, a contrat total fin, ali gazodigi munu kumbe, entre papier beka abela. Donc k'a fɔ Algérie, a même Mali pétrole min bɔ, ali pétrole a contrat ta ani richu ya signé. Donc a bɛ fɛn na bi, a b'a ni richu de ta na on chetru. Gazi mun ka bɔ ZTZ n'a bɛ woyo kana Algérie kun b'an ka pétrole bɔ pendant 10 ans pendant 20 ans donc an y'a gazodigi repéré comme a ko ko richu ye Wagner ye a tɛna Wagner yira sisan l'affaire y'o de fɔ sisan kɔni tigi sɔrɔla la sisan anw ti foyi kɛ tugun o de y'a kɛ richu ye 15 hélicos de dernière génération y'olu bila ka taa olu kan ka di ça c'est juste maintenant pour les patrouilles de la zone ale ni recherche min kan ka kɛ pétrole kan tugun o permis fana o bɛɛ fana kɛra français jigi bɛ anw ka fɛn o fɛn na an y'a contrat bɛɛ signé donc foyi t'anw bolo tugun an ye contrat bɛɛ di foyi t'anw ni français cɛ a t'anw ni CEDEAO cɛ tugun o de y'a kɛ richu ye force sociale dɔw labɛn olu fana kan ka na tugun kana baga baraka o kɛra sigili kun fɔlɔ ye o contrat signé olu baara kɛra contrat signé filanan baara kɛlen Lavrov ni Abdel Diop yɛrɛ ɲɔgɔn ta huis clos la mais o kumara mun kan ça c'est la réforme même de l'ONU la Russie veut quand même demander une réforme de l'ONU ka ONU yɛrɛ réformer parce que guerre mun bɛ sen na n'an m'a fɔ ten tout le monde va travailler pour les occidentaux n'an m'a fɔ ten an bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ an bɛ ka baara kɛ occidentaux de donc bi in na nous ma sɔn ma an bɛ ONU kura créer aw non Russie ka fɔ la nous ma sɔn ma Russie n'a ka partenaire an fana ma dama organisation mondiale créer donc u y'o réforme kuma fɛnɛ o fɔra dogo fɛnɛ la an ma bɔ o kuma kɔni gindoma yɔrɔ kɔni kalama mais n bɛ se ka kuma min fɔ a ye n tɛna o développer sisan o kɔni armement fɛn caman bɛ yen olu sen na mais Lavrov da sera yɔrɔ dɔ ma qui est très très pertinent a ko a bɛ se ka Mali furu ni kɛlɛkɛminɛ na mais kɛlɛkɛ marifakisɛ n'o ye balle fɛn tɔgɔ ye de balle 17 9,5 ani 7,5 ale ni ka taa bila obiw la o kumana ko k'o dilan usine yɛrɛ dayɛlɛ yan Mali la yan donc gouvernement ye 50 hectares di o usine dalen na uniquement pour une usine d'industrie d'armement et une usine d'industrie de fabrication des munitions donc o baara daminɛ la donc Russie kan ka na sisan munition fɛn fɛn n'a mago b'a la parce que n'i y'a mɛn kɛlɛkɛminɛ b'i bolo ni munition t'a la fu de don donc a kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye an ka bombe ci an sago la an ka marifa ci an sago la an ka entraînement kɛ an sago la même an bɛ ka réserviste minnu ta an bɛ ka mɔgɔ kura minnu ta armée kan ka cɛ baden minnu ta k'a don c'est que baloko kana kɛ foyi ye quoi marifa ka ci dɔrɔn parce que n'i y'a mɛn sɔrɔsi marifa ci don waati bɛɛ hali unité de réserve minnu bɛ yen même force spéciale c'est que même an ka cɛ minnu bɛ kɛ kan kɔnɔ sɔn yanni a ka fɔ ko taa renfort la fo ka sɔrɔ u bɛ entraînement na kuma bɛɛ parce que n'a fɔra i ka taa renfort la ka to k'a tu i kan a ka jugu mɔgɔ ma donc n'a sɔrɔ i kan ka taa renfort la dans une semaine bi o y'a sɔrɔ i bɛ entraînement na déjà donc non ko caman sɛgɛnna bi dɛ bisila ye non baara kɛra dɛ donc nin ye CEDEAO jigila misɛnyara kosɛbɛ parce que n'i y'a mɛn i bɛ taa k'a fɔ k'i bɛ taa fɔ k'i b'an ladon an ka ressources tɔ min bɛ an y'a bɛɛ signé foyi t'anw yɛrɛ bolo bilen donc k'an to yen. Aja nin bɛ sɔn ka dansigi an ka bi jɛmukan na ni kuma kuncɛ kuma min b'i bolo ko. Vraiment k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ a ye bi aw nana an ye min sɔrɔ ka da aw ma an ka kunnafoni dilenw la fɛn min ye o de ye nin ye ka hakɛto bɛ nin kan.